Ukadiye laba silamaya kuraiwa, ukaseli silamaya kuraiwa, ne jorola le sirana. Mustafa Siribe ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna wele bila bozo don, bozo min ni a bana jɛgɛminɛ ma ka mikoro ta k'a bɛ kɛ Sherifi jeli ye, ka mikoro ta k'a bɛ kɛ Maɲuman jeli ye. O ti maa wɛrɛ ye Dadi Kɔnta. A bɛna a da don fɛn min na n'a ka surun n'o ye sunkalo ye. An b'a ɲini a fɛ a ka tɛgɛrɛba kɛ ka zikiri Dadi Kɔnta ale kunbɛn. Dadi Kɔnta. Salamu alaikum silamɛ jama. Alijinɛkɔnɔdenw ni su a bɛɛ salamu alaikum. Sherifu kanubaw tɛ yan, fɛn fɛn bɛ Alakira fɛ bɛɛ k'i bolo kɔrɔta. Fɛn fɛn bɛ karamɔgɔ Hayidara fɛ a ye kule. Zikiri kanubaw a ye kule. Donc kuma ti caya, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da. Ni y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman. An bɛ fɔli ka maaw fo u ka ŋaniya ɲuman la. An ɲɛ b'an ka monsieur le maire la Usumani k'u bɛɛ ni su. An bɛ sigiyɔrɔniya Ala ka ɲɛ ka d'a ma. Sɔli ala rasuli. Namara ka bɔ a la, Hayidara de ye wili bali ye. Namara ka bɔ a la, Bulogu ka bɔ a la, Hayidara de ye wili bali ye. Kabi 80 Banin de ye ngo wili bali fɔ. Kabi 2002 a 2003 a 2005 Banin de ye wili bali ye. Sungalo bansera ala sila mobeni ala ga sungalo bansera dine kanu mobeni ala ga sungalo bansera ala mumunu bemi kodine kanu bakodo ala ga sungalo bansera ala sila mobeni ala ga yafa galo sera. Yeah, gonna come and see la mejama bema. Alaga sungalo baisera. Fama ala bonya baobemi. Dale maza nyini baokodo. Alaga sungalo baisera. Dale maza nyini baokodo. Alakira deme baobemi. Alaga sungalo baisera. Sungalo sundo. Nafila seli joba ukodone alaga sungalo baisera kodine kanu ba ukodo alaga sungalo baisera ala sila meubeni alaga sungalo baisera kodine kanu ba ubeni alaga sungalo baisera iye sila meukodo alaga sungalo baisera kodine kanu ba alaga sungalo bansera ala sila meubeni alaga nema galo sera dine kanu meubeni alaga sungalo bansera sungalo kara ya fakalo de alaga sungalo bansera nego sungalo kara hina kalo de ja sungalo kara bonya kalo de alaga sungalo bansera nego sungalo sungalola akado sungalo baikade ala sila meubeni alaga sungalo baisela dine kanu meubeni alaga sungalo baisela sungalo kara ne makalode alaga sungalo baisela bato fembe bige jiana tige kono meleka odebi o baraji sebe alaga sungalo baisera naturu sera sungalo kalodema ala ya fo meleka unyena kubuse mo sungalo baraji
la k'ale yɛrɛ bi sunkaloba in sɛbɛ a k'a dɔn sunkaloba in ka di ala silamɛw bɛ min ala ka sunkaloba in sera diinɛ kanubaw bɛ min ala ka sunkaloba in sera wa kira y'a fɔ hadisaw la dɛ ala ka sunkaloba in sera sunbaga ɲuman sarati foyi fɛnɛ de fɔlɔ kɛra alijana de ala ka sunkaloba in sera o kama ni dun min sun fɛnɛ de la i k'i janto kɔrɔfɔlu de la ala ka sunkaloba in sera i kana sɔn o galon tigɛ de ma fo ka taa se haramu kow bɛɛ ma ala ka sunkaloba in sera barisa bolo bɛ sun o sen bɛ sun ali ɲɛ kili yɛrɛ fɛnɛ bɛ sun ala ka sunkaloba in sera dunan b'i fɔ jatigi bɛrɛ de kɔ mɔgɔ t'i fɔ daba ala kelen kɔ ala silamɛw bɛ min ala ka sunkaloba in sera diinɛ kanubaw bɛ min ala ka sunkaloba in sera wa bɛɛ n'i ka su kasi kun do ala ka sunkaloba in sera ja mɔgɔ dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ olu dun bɛ sun de do ala ka sunkaloba in sera ne ma su ne fa bi ne kɔrɔfɔ dɛ ne ma su ne ba bi ne kɔrɔfɔ dɛ ala ka sunkaloba in sera olu sen ti sunkalo baraji la olu sen ti sunkalo baraji la ala ka sunkaloba in sera wa ni sunkalo sera kumana min na maa dɔw ka banabaw bi wili ala ka sunkaloba in sera sunkalo sera jaabetu bi wili sunkalo sera furudimi bɛ wili ala ka sunkaloba in sera kiyama jaabetu bi ban ni mina jɔ don o furudimi bi ban ala ka sunkaloba in sera i bi dogo ma ninfinw ne la i ti do k'i daba ala kelen na ala silamɛw bɛ min ala ka sunkaloba in sera diinɛ kanubaw bɛ min ala ka sunkaloba in sera sunkalo kɛra nɔgɔya kalo de ye ala ka sunkaloba in sera ni yɔrɔ b'i fɔ feerekɛlaw ye mali kɔnɔ kɔmɛrisanw bɛɛ ye ala ka sunkaloba in sera wa minnu bɛ ka sumanbaw nati wa fo ka taa se kangalibaw de ma ala ka sunkaloba in sera sunkalo dun ye nɔgɔya kalo de ye o dun ti gosili kalo fɛnɛ ye ye silamɛw ko do ala ka sunkaloba in sera o diinɛ dɛmɛbaw bɛ min ala ka sunkaloba in sera ala silamɛw bɛ min diinɛ kanubaw bɛ min ala ka sunkaloba in sera Voilà, merci. A été très fort Dadi Kontakun. Nous devons on est bozo que goyalene. Ya été quoi dit? Ni Mali ladai. Sinangoya oye korole. Musafa. Anga dakurnya fladi makasroka wole bla. Anga pare ma noy Sangare Ousmane Sangare akana dakurnya flafo. Sangare. Nga yana nga soma. Ne reka musokoroba nyuma mbea. Depuis wula fa bien nga wati bela jele abeka sakonka. No de ye zejarai anga musokoroba amba fo danti foli mina ayete kare faku seko ani dongo tikila ma bado sikoro dugu in konnala sayada manyana jo lu bora ka ke sisan ay samedi ni dimashi bela jelen kala hal samba nyina fa aka takare faku akan ka di kojugu musafa nyina ngalla nako aka album follow bora sanjume. Bon, un album follow bora 2005 konnana 2005 voilà et dawmur album ko kono alhamdulillah na o kofe ne Basir Guresi albi am ñom bolo
mais misiki n'a cogoyaw de don siga t'a la c'est à dire n'aw jɛra ka baara dɔ kɛ dɔrɔn n'o réussira donc a ka jira mɔgɔw la k'a fɔ tout le temps a bɛɛ bɛ se ka ko dɔ k'aw yɛrɛ ye o tɛ kɛlɛ ye o tɛ fitinɛ o tɛ foyi o bɛ sanayɛlɛn ko fɔ voilà cɛ min yɛrɛ kɛra parrain n'o ye Usumani ye san'a ka kɛ maire ye a ye zikirilaw dɛmɛ siga t'a la Sekɔrɔni yan n b'a kalama donc vraiment n'i ye filaden ye dɔrɔn fila yɛrɛ de ni hinɛ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a dabila sa numuw bɛ yan ne ko numuw a bɛ yan est ce que a sɔnn'a ma ayiwa Musafa naamu o tɛmɛnen kɔ an bɛ wele bila an ka denfa ma o bɛ ɲɛ n'o ye son excellence Usumani Sangare ka fara a taamaɲɔgɔn kan an b'a fo n'o ye jarasoba ye an ma ɲina honorable Cheikh Omar Konate awɔ fo ka taa se son excellence Amadu Kulubali an ma ɲini u fɛ u ka yɛlɛ sanfɛ yan dakuruɲɛ fila foli k'o kɛ ni jama sanuma in na a ye tɛgɛrɛ kɛ k'o kunbɛn tɛgɛrɛ a ka dɔn k'a fɔ a bɛ ka jɛmu in lajɛ ni o ye Sherifila TV ale ni OSS ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ an kɔkɔrɔma donnen don maa min fɛ o de ye Sotelma Malitel ye Mali réseau fɔlɔfɔlɔ réseau min nana ka na maliyɛnw k'u sɔ don ɲɔgɔn na réseau min nana ka maliyɛnw u ka communication kɛ damu kɔnɔ ka laban ka naviguer internet sanfɛ ka sɔrɔ i ma degun i ma tɔɔrɔ i ma musaka caman bɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ Sotelma Malitel kun tɛgɛrɛ Usumani Sangare ma dɔn ale ti maa dogolen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa ne yɛrɛ bɛ se k'a déterminer nka mɔgɔ ka y'i yɛrɛ da Usumani dakuruɲɛ fila foli kɛ n'o tɛ n'i y'a da ye ne ma yan su in na an ka taa don d'accord mais bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sera kɛnɛ kan yan nɔ vraiment n b'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn min m'a natɔ sɔrɔ ka n'a tatɔ sɔrɔ ala ko k'a ka ala bonya kama ala k'o kɛ Sherifu barika kosɔn sallallahu alaihi wasallam vraiment an bɛ zikirida la fɛn fɛn tɛmɛna kɛnɛ kan depuis wula na fɔ sisan an b'a bɛɛ lajɛlen fo invité n'o ye Mustafa ye n kanuɲɔgɔn don depuis bi tɛ n b'a fo kosɛbɛ vraiment k'a yira zikiridala bɛɛ la an bɛ Sikɔrɔni yan nɔ de yan ye Sikɔrɔni ye an wolo yɔrɔ mɔ yɔrɔ le ye yan ye n'an tilala ka ko o zikiri parrain vraiment a diyara an ye ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan Amadu Kulubali ka se Musa Tunkara ninnu ma commune den mɔgɔw Jarasuba n b'u bɛɛ lajɛlen fo sugu musow bɛ yan a tuma n'a ka mɔgɔw an b'a bɛɛ fo honorable min fana ye déplacement kɛ ka na ka bɔ Kayi ka na Cheikh Umaru yɛrɛ bonya t'a la an de b'a dɔn an baarakɛɲɔgɔn don n b'a fo vraiment diɲɛnatigɛ ko ye nin de ye zikiridalaw ka sababu de ye nin ye téléchiffre la ka fara u ka partenaire kan n'o ye OSS ye vraiment wule an yɛrɛ muso don madame Kulubali an b'i fo k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ ɲɛta ye ala ka barika don baara in na i bɛ ka produit minnu représenter ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na Maliteli min y'an sponsorisé ni fɛn fɛn na vraiment Maliteli an b'u fo kosɛbɛ ala ka barika don ko in bɛɛ lajɛlen na. a ye tɛgɛrɛ fɔ excellence ye sa tɛgɛrɛ ne ma mɛn tɛgɛrɛ a y'a jɔ parce que ne ɲɛ b'a la sunɔgɔ de bɛ k'a minɛ ne karamɔgɔ in dege fɛn dɔ la n'o ye sijɛ ye a y'a bolo kelen kɔrɔta mɔgɔ o mɔgɔ ko ala ye kelen ye a bɛɛ k'a bolo kelen kɔrɔta a ye tɔgɔlen dɔ fara a kan ni n ko kelen a b'a da ɲɔgɔn kun kelen a ma ɲa kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula ahan ayiwa président an ka tɛmɛ n'a ye a ye tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ ye sa Sikɔrɔkaw a ye tɛgɛrɛ fɔ an yɛrɛ ye. bon parce que quartier in an b'a fɛ an barajuru bɛ yan nɔ de bon deuxième tour ni ala sɔnna ma an b'a fɛ u ka kɛ kɛnɛkɛnɛ an b'a yira la k'a fɔ k'an bɛ Sikɔrɔni halisa de Sikɔrɔni ye Sikɔrɔni. baara banna. vraiment bon n b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɔ kuma na yan ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kuma n'a fɔcogo kama a ka yafa ma n bɛ bɔ kuma na merci vraiment. merci bien Usumani Sangare an b'i fo dantɛ foli min na ni kuma ninnu jara a ye tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ ye sa an balakaw ne n'aw bɛɛ ye kelen foyi ma n'a ye nisɔndiya kɔ nisɔndiya kuma fɔra an ye an ka nisɔndiya ou bien maintenant an bɛna wele bila an ka rubrique révélation ma
funankɛni cini a si ma taa yɔrɔ si a ye mɔgɔ dɔ de fasa da maa min ni ala ye diɲɛ ani lahara bɛɛ da k'a kɛ kado ye k'a niya kelen na ale de ka fisa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye danfɛn bɛɛ lajɛlen dara ale de kanu kama ale de nali a kɛra nɛmɛ ye ka ɲɛsin silamɛw ma ka laban ka kɛ ɲɛma ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma hali minnu tɛ silamɛ ye an bɛ wele bila zikiri shɛk Sidibe ma a bɛna alaw masɔli a b'o d'an ye a ye tɛgɛrɛ fɔ zikiri shɛk dunu bala shekiti don bala nina ne bɛ don zikiri de la nti don jemetolo na ne ti don yuza la n bɛ don ala fasa la dɛ zikiri dɔn mɔgɔw bɛ yan a ye tɛgɛrɛ fɔ sa a bɛ tɛgɛrɛ fɔ de b'a di aw bɛ yan wa kɔrɔ baasi t'aw la ala kana baasi kɛ mɔgɔ si la Muhammadu
solila alakira mamaduka Muhammadu ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah ya Nabiullah ya Nabiullah ya Rasulullah ya Rasulullah ya Nabiullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu ya Rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu ya Rasulullah Unani ya soroto ala kira kan solidela Muhammadu ya Rasulullah Limani ya soroto ala kira kan solidela Voilà, merci bien. Cheikh, il y a un gars là. Ni anga funankeni dolo kura do fana wuli toy. Ni oye anga rubrique révélation doy. Miga fen mira la abeba to hakli la iba fo klishi. Ama la kale nyogo ndondo la. Ay tagara fo Cheikh. Aywa Musafa. Namo. Mina nyingali chunendo nati. Nyingali tenga. Aha. Hakil na nyindu. Abana bala mini maufa gi yɛrɛ sɔrɔ funangani fitini mi awɔ ni an bɔra ka yira la sisan awɔ n'o ye zigiri Cheikh dɔnkili bɛnnen don a da kosɛbɛ kira tanu o bɛnnen don a da kɔnɔ awɔ ladilikan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo k'a ɲɛsin an ma a ka kira tanu in na bon Musa ne yɛrɛ fɛ e y'a ka exemple farabu yɛrɛ kɛnɛ kan ne y'a ye Balamini nɛn ka ɲi dɔrɔn Cheikh nɛn ka ɲi a karamɔgɔ de sigilen filɛ n'o ye Balamini Tarawele ye alimami den don a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tɛgɛrɛ Lafiyabugu ba an fa Dramane Tarawele den de nin ye c'est à dire que n'i ko zikiri dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn min ye min ye a banna o kɔrɔ Cheikh a k'a jija a k'a karamɔgɔ ladege o de ka ɲi a banna
bɛɛ k'i karamɔgɔ ye ba ye n'o kɛra ko bɛ ɲɛ o. A ka misaliya banna yen. A banna. Fɛn wɛrɛ ti fɔ a ye. A banna. Wa ni fɛn wɛrɛ yɛrɛ mɛnni man kan. Ayi. Min fɔra ye o b'a bɔ. O b'a bɔ. Merci an b'i fo. Merci. Ka an munumunu. Ka wele bila an ka zikiridala musoman dɔ ma tugun min ni a kan ka di kosɛbɛ. A bɛna kuma maa min na o de ye Fatumata Zaharaw. Ale ka 2 ni 2 ye. Badara Aliyu ale ka 2 ni 2 la. Fɛn min ye an kuntigi kisi ani nɛɛmaba ye n'o ye Mamadu Rasulula ye. Ale ka 2 ni 2 n'o de ye Useni ani Asan. A ye tɛgɛrɛ fɔ ko nin fɔ n ba kun. Ko nin. Allo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tare tare angani sodiya barisa Mamadu bangena. Awgani sodiya Sidina Mamadu bangena. Qur'ana tigide bangena. Hadisa tigide bangena. Zaburu tigide bangena. Injila tigide bangena kira. Mamadu bangena la. Ali minye kaibara kelewu
foli lase Sherifi Shwalama ne manyina Musafu ko agadaji kono Musafu Haidara ko anga foli lase Amidu Haidara ma sabali bufu Halima Minedo lasana yo lakira modunkudo ala lasana yo lasana Husinu yo ala lasana yo lakira modunkudo Musa wole blalema edna ka 12 minutes o ba ko lokoro aka awni fi fanoyi wasabe ay tegane ka almami bismillah kene namakiri kaluni ula oyo babu sigiriti jani kanuma nyuma te jangine ba ufula babu sigiriti ja sponsor nyuma ngo maliteli ma ufula debite shagi mi fula usumani ma ufula silame jama wana makirina na kaulanya na jije Tamani Sherifu ga bangini abiba mu feti alala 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 Usmani Sherifu aida ga bangini abiba mu feti alala Tamani Sherifu ga bangini abiba mu feti alala Manani wolode Shubandanya farafina kuna wolo kabangeni yeah nekami nanga mama kurane tigini adisa tigi tewa Haidara Sherifu bangena de ni adisa ruga boya masegi yebi mwalimu bangena Anisaru kuma kango kose toluye dabali fanatuye halumana dia di Sherifu ma oti sarabode mobili kile dunga dogoila etashi kile dunga dogoila avion kile dunga dogoila auti saraso bogadieba kirako adisala koli mogo enyumangie nati saratibe igafwa kila mo nchede wale duzu me manasi adibe amu fete alala Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Haidara, joyeux anniversaire. Aida fo Haidara jugu nyena jugu ga sabali alamana komilati Konia to sala Abigege alamana songo mina abigege alamana songo mina wegela Abigege alamana songo mina wegela neba unyini adoni esige kira mode gadawewa Akadanye bandi kadawe ayeke ga tegere duma foni ni Haidara kadawe ayekule madame de bangena abebe ango fete alala
ka sabali ni dine mato dine tigu bolo dine go kuma bitaya. Laissez les jaloux parler de l'homme à qui il veut. Bi muso kufuru chebere bonya haidara sababuya. Cheuka gela diriye bi nimbe haidara sababu. Wolo de bangi babero bonya haidara nanga mai sababuya. Kamali sherifu gangangeli ya bebe ya mufete alala. Alimami na makiri kuma adundo holubi ala tanu kakira barigada. Ni haidara kera isi nyoye ala ekobadi. Lideru kumagango haidara abibanga feti alala. Ishima jama bebu kumaka abibanga feti alala. Bangini baba ga bangini abibanga feti Sherifu baba ga bangini abibanga feti alala. Badara baba ga bangini abibanga feti Iba baba ga bangini abibanga feti alala. Haruna wolo faga bangeni abibango fete Zamzamiu Toro bedra haidara ka sherifu yo Nani bedra haidara ka haidara yo Mali di herani na sababu La pena na sababu Sigiga kuma kere sababu la Asole nyuma haidara Butoro kura dare sababu, dotoro sujore sababu la amalinga haidara. Basi kantara ule sababu e, zarezu pramaga, zarezu pramaga, zarezu pramaga. Merci Jangene, merci infiniment. Ambifo danti foli mina kakla ka dakurnya fladima eka foli kura kura ya shikoroche ana muswe. Alhamdulillah. Ami ala fuka ala barikada. Kosowe. Asoli kiba sanu maika. Okaka. Kanga sawon ma fono di asedi Sheriff Usman Madan Haidara. Haidara ala kana fana ma bela jelefo. Kosowe. Nisonja ko. Fo itamolo ka fo. Kosowe. Ami na baga bela jelefo. Danger amena ka top sigiru ye. Mais ni fana ɲɔgɔn an m'a ye fɔlɔ. Kodi? Wari tɛ sanu tɛ. Kɛnɛ in dafalen don a denbayalen don. Kosɛbɛ. An ka maaba caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. Nin ye tiɲɛ. Ka daminɛ an ka député Cheikh la. Ani an ka monsieur le maire Ousmane Sangare. Ka fara tonton Amadou kan. Ani délégation bɛɛ lajɛlen. Jarasuba. I tɛ ninnu dafalen kɛnɛ bɛɛ kɔnɔ dɛ. Nin ye tiɲɛ. An ka musobaw bɛ yan. Olu tɛ diɲɛ ko la ko man di. Wa i ka dɔn. Kulukɔrɔkaw fana bɛ kɛnɛ kan. Animateur Alaye Cissé ale bɔra Kulukoro bi kana top zikiri lajɛ yan. A ye tɛgɛrɛ fɔ a kun. Tɛgɛrɛ. Non vraiment an bɛ bɛɛ fo. K'an ka fani bɛɛ lajɛlen fo cɛna muso yɔrɔ jan yɔrɔ suru n bɛ bɛɛ fo. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ merci bien Jangene. N'o bɔra yen fana an tɛ se ka kuma wuli. An ka ɲɛmɔgɔ n'an karamɔgɔ Musa Sidibe. An y'ale sɔrɔ parrain la yan. Invité la yan. Invité la. F'an ka fo ka barikada. Kosɛbɛ. Hɔrɔn don a y'a daminɛ wa a y'a laban. Zikiri sira kan. A ye tɛgɛrɛ fɔ sa tɛgɛrɛ. A ni ce kuma ma nɔgɔ ma sɔli ala Muhammad. Dɔnkili ka nɔgɔ ma ni kuma ye o. Merci bien. An b'i fo danti foli min na. Mustapha. Namo. An bɛna se an ka dakuruɲɛ labanw ma. Ayiwa. I b'a fɔ an ye min fɔ an ka invité bɛɛ lajɛlen ye. Awɔ. O de ye ɲininkali ye ɲininkali min ni an y'o tengu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna la. Ayiwa. E ye zikiri bilama ye cogo di? Zikiri bilama ka ɲi kɛ. A ka ɲi kojugu. Malo. A banna a ye tɛgɛrɛ fɔ. Zikiri bilama ka ɲi. Baara banna. Zikidalaw bɛ ka V8 sɔrɔ Amɛri bɛ ka d'an ma zikidalaw bɛ ka taa heji la Solo ma taa heji la wa? A taara. Mais alors zikiri ka ɲi. A ye tɛgɛrɛ fɔ tɛgɛrɛ. Bien. Vraiment Musafa an b'i fo. Ouais. O fana tɛmɛnen kɔfɛ. An y'a dɔn Musafa ye dɔnkilidala ye. A kanunen don. Naamu. Musafa ye dɔnkili fɛn fɛn min bɔ. Naamu. Dɔnkili in bɛɛ lajɛlen ka di. Ayiwa. Nka an nana ye Musafa ka dɔnkili dɔ bɛ yen. Awɔ. A ye diɲɛ minɛ a kun fɔ a kun. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛra a fɛ. Ayiwa.
min kɛra Fatumata ye awɔ min ma kɛ Fatumata ye awɔ min bɛ Fatumata fɛ awɔ min tɛ Fatumata fɛ awɔ a bɛɛ lajɛlen kɛra Fatumata Zahraw fasa fɛ o cɛ o la Musafa naamu ne bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ e la o de ye Fatumata Zahraw ye a dɔnkili e y'a miiri cogo di ka na n'a ye k'a da fo ka se nin degré ma Musa n b'i fo danse nin y'a selen a tiɲɛ yɔrɔ ma dɛ Musa n b'i fo danger n'a sera danger ma dɔrɔn o y'a tiɲɛ ma yɔrɔ ayiwa an ka taa min yɛrɛ mɔnɛ de tora n na sisan boso fila de bɔra sisan ka zikiri duman da kadɔw de ma ye o de mɔnɛ yɛrɛ sɔrɔ kana tɔɔrɔ Fatumata Musa cɛ ye tɛgɛrɛ fɔ sa ou bien man d'aw ye de Fatumata ayiwa Zahraw an ka taa Musa na Ala ye mɔgɔ min dilan k'i bila dugukolo kan ni ba tɛ Fatumata ye i muso ka k'a ye walima i k'i den tɔgɔ da la walima i ka Fatumata tɔgɔ ɲini k'a k'i teri ye ni nin si ma y'i la e ma Fatumata tɔgɔ kanu n'i sara o cogo la i bɛ don jahanama kɔnɔ ayiwa a banna folikan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Sikɔrɔkaw ma vraiment content na nisɔndiyala Sikɔrɔnikaw kɔrɔ awɔ n bɛ bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin kɛnɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo zikiridala minnu nana yan an bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ vraiment k'i yɛrɛ fo a diyara n ye kojugu ka Serifila mɔgɔw fo u bɛɛ lajɛlen b'a mɛn ka Malitɛli mɔgɔw fo u y'a mɛn an ka ɲɛmɔgɔ minnu sigilen bɛ yan ka ɲini Ala fɛ laɲini min b'u bolo Mali ka taa ɲɛ la kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'u ka laɲini sabati amina yarabi amin vraiment u mago b'a la de Mali ka lafiya siga t'a la i y'a faamuya kosɛbɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ yarabi u ka laɲini Ala k'o sabati Allahumma amin muso muso bɛ yen Ala ka hɛrɛ kɛ muso bɛɛ lajɛlen ye fɔlɔ Musa a fɔ ko amina sa ayi ne ta tɛ amina kun bɔ u bɛ dugawu de kɛ k'Ala ka hɛrɛ kɛ ne ye ne k'u bɛɛ ta ou bien o t'a fɔ cogo ya n'i ye muso furu a fɔ ko ka muso kɛ sabalibaga ye k'u ka cɛ kɛ garijɛgɛtigi ye a ye garijɛgɛ ɲini ka di ne ma ne k'a don aw la ou bien a ye tɛgɛrɛ fɔ a yɛrɛ ye sa nin bɛɛ lajɛlen y'aw de ta ye Musa o kɔfɛ an b'an kanuba bɛɛ fo minnu bɛ yan ani minnu tɛ yan kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u b'a mɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da k'a ɲini dɔrɔn c'est à dire que ni mɔgɔ ye bonya k'i ye a dɔn i kɛ bonyamasigi k'a tigi ye sinon zikiri Musa tɛ se zikiridala ka tɛmɛ zikiridala bɛɛ kan mais e Musa i y'a kanu ne k'a fɔ bon vraiment a ka di n ye e ka na an kɛ fila fila fɔ yan sinon minnu tɛmɛna yan olu bɛ kuma dɔn n'an ye u bɛ zikiri dɔn n'an ye mais nin ye dɔrɔn de ka ko diya ɲɔgɔn bolo vraiment Sikɔrɔni fana ye yɔrɔ duman de ye Sikɔrɔ a tɛ tɛgɛrɛ fɔ hali ne ma fɛn fɔ a yɛrɛ kan ka tɛgɛrɛ fɔ nin na a ye Musa gana siga n'i b'a fɛ ka kɛ Mali président ye to ka tɛmɛ Sikɔrɔni gitɔrɔn fɛ Ala b'a latigɛ i bɛ kɛ président baara banna a banna an minnu bɛ yan an bɛna daminɛ ne ko an balakaw n bɛna ɲininkali kelen k'a la ne ko n'i ye tɛgɛrɛ fɛ i bɛ bɔ silamɛya la de yan i ti bɔ a la Musafa Sidibe ka dɔnkili jumɛn de bɛ yen min ma da ne m'a mɛn bon n b'a fɛ an bɛɛ ka wuli k'an jɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ Fatumata Zahraw ale yɛrɛ kanu kama an balakaw Alakira denmuso don an balakaw an b'a ɲini aw bɛɛ fɛ Fatumata Zahraw fasa an bɛɛ ka jɛ k'a kɛ nisɔndiya kɔnɔ k'a daminɛ dɔnkili daminɛ la fo ka taa se a banni ma technicien n'i labɛnna an ka taa n'a ye Fatimata Zahraw Rasulu di muso ni muso manga Fatimata Zahraw Rasulu di muso manga Amba Fatimata Sirina Muhammadu Lodeni muso manga Fatimata Sida Khadijatu Lodeni muso manga Amba Aishatu Lodeni muso manga Fatimata Kulsum Balima Musuni Musumanga Hala Uroki Balima Musuni Musumanga Fatimata Ala Sinebu Balima Musuli Ala Baraima Balima Musuli Fatimata Ala Kasim Balima Musuni Musumanga Balima musoni musumanga Fatimata Alakira di musoni musu tekelini Fatimata Zahraw
muso mangane ala kira kanu joyini muso manga Fatima ijogodi kuro hana yedugu poluka silami muso bega zara wula dege kewale mumini muso bega Fatima tula dege ne silami muso bega Fatima tula dege ne Fatima ta zara kino de muso manga Yedina kanu jone Fatima Ibwala bili damadela de Fatuma Iyana kera bili dugu boloka Albatul Sabalini dana ya ilila de la Furu musu dami sabali ere dugu boloka Fatima Arasulu di musoni muso manga Anine Fatima tafu Mbi barigada gano mbauye dogo koloka Madamu kami si sebaka fole fele Nebi barigada Aisha jabate Malia Nga barigada Emily Salamu Soide Fatima ta Nga barigada Shebola Sanaka Dubai Nga barigada Aisha Asuko Fari Fatima ta Nga Bunya Sigi Leidu Tigima Dogo Koloka Usumani siri bara ituluma fasame Fatima ta Faransi kauka ba itarawele fone Fatima ta Sarau rasulu di musoni musumanga Fatima ta Sarau rasulu di musoni musumanga Fatimata nabaga cɛma musoma aw minnu sɔgɔlen don an na ka daminɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn k'a fɔ ko aw kun sɔgɔlen don fɛn min ye Shirifila TV ale ni TV OSS olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔ tɔbisigiri belebele min ni o labɛnna sigiyɔrɔkaw olu fɛ yen ka kɔkɔrɔma don so tellement Mali tali ale fɛ an b'a fɔ a ye n ko aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Diɲɛ laban silamɛya kura in wa u ka seli silamɛya kura in wa ne jɔrɔla ne siranna